بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل ما شرف لا تي في لجبا ومبيلا جلين فوني سلام كفورين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بيه مرسكالو كليشيكي ويدوي دومي نجيما كلمة دومي كرنغرين كا أتوقدا مسؤولا نوي journée internationale de la famille 8 mars ina famba fwa chugamina islamia matu kofe musuka kula islamia mamakun musuka kuma kanka islamia bonya dumendi musuma ani islamia hake dumendi musuma bi amina kuma orika anga kenen konala anyi wele bla ambalo musu flama nui anga dine la sirikela musu flay afolo we asida hawa ujire ni dine la siladu kabo Côte d'Ivoire jamana kan anga mawili flana we asida Mariam Dameli alete madugli anga kenen kon nala Nigeria ka bara chama ke ñon fe Chérif la TV lano nali wajuli kele anga mali jamana kona anu naje ka boro ke anga musoka kuka inafanya futumna ambe fulibla anga mawili na sida Mariam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sida Hawa, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Anya futumna kuma damna biye musoka doyin inafo ladaba futu anyi wele bla auma angana jega kuma musoka kuna funu kan islamia ka kuna funna Sida Hawa anga nyingali follow mi yana angana sisa na mesega nkofe doni ka konslamia renye musotu michukudi jahiliya konnala aywa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. نعم. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. نعم. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم. صل سبحان ربنا رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم. ambalma islamao hanni sojara ni ambalma ke kan ka nyingali na ye anyinga dine kuma na amba jabi ni kalandeya jabi komi anya fo cogoya mina kuma kono antemeto la mado on ye kalandew de ni filimi yela la kalandeya filido note ama dawilo kama ura ay nyingali mike ko jahiliya konna na muso kumbe cogodi na nyo kuma njate fle ka konsilamaya nye muso kumbe degun si bela jelena na fo doniba dama dugala chugomina muso kumbe toro la ka yirana fana ka fo ni muso kun soro la folo arabu fe jahiliya klela ni muso kun soro la arabu che kumba nye kun na fola nye na kwa muso jigila ko denkela muso ye aba nye sisi ate niso dia muso koro chogoya sila fo ite jiga kono yoro la ka muso nyene ma sudu ka muso faga ka bo yere le pew olu ka muso valeur ke oye et puis fana tien kla ula fana u kunte muso jate tiena hal nanya jate mine bamana ere folo akmeti ni che kum fatula a denke do kumbe che muso ta olu bek meke muso la toro ma toto muso la ate jate fo la hali loni ere nyini ni srafe muso kunte jate ula ube muso toro sugu ya bela muso kumbe te doron au ka haketo ni sunani farda ko kunkelula ubo bo muso la bana no bola la muso kumbe toyi ka ke fen langolonye ka kla ka ke nyunto la fenye ate jate ufe ali kabila kuma una damnena muso hakilila te nyini barate ke na ka hakilila e muso be te doron ate jate foi la kabini jahiliya wati muso kumbe wala halaw de kan fo kana se alakira sallallahu alaihi wasallam islamaya fajiri kene cila kuma mina alakira sorola kana o degun wuli ka bo muso kan yana ngase o degun wuli Sida Mariam do wulu ka fara molmatuga kuma muso tme degun jumena yani islamia rekana. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Ame foli di an filɛ bagaw ma ni an lamɛn bagaw ma u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la diinɛ kibaruya lamɛnli la o kɔfɛ k'an karamɔgɔkɛ fo Chérif la TV tɔgɔ la n'o ye e yɛrɛ kani ka cɛsiri la ka foli bila an ka seyidu ma n'an ka ɲɛmɔgɔ ma n'o ye an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔba ye a
Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara aka cɛsiri kɔnɔna la n'a ka timinandiya kɔnɔna la a mɔkɛ ka diinɛ laseli a n'a sarinin na ni an filɛ o tɔnɔ dɔ de kɛnɛ kan tuma dɔ la an mɛnna wajuru la yɔrɔ caman na nka nin sira in ka mɔgɔ caman bɛna faamuya sɔrɔ o la an bɛ foli lase a ma ni Sherifula TV baarakɛla bɛɛ n balimamuso y'a fɔ cogo min na ten don Ousmane wagati cogoya kama n'o tɛ muso ka tɔɔrɔ tɛ se ka fɔ ka ban n'an taara hindu bara n'an taara grɛkiw fɛ yen nɔ n'an taara arabuw bara n'an y'olu bɛɛ to yɔrɔ janko ye ka na an yɛrɛ fɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ farafinna an b'a ye k'a fɔ muso tun tɛ foyi den kelen ye n'a fɔra i tɛ foyi ye ka ban bannaw muso de tun bɛ faga munna k'a bangera dɔrɔn ko muso don kuma da tun tɛ muso bolo hakilina tun tɛ muso la k'o bɛ minɛ ka baara kɛ ni a ye muso kɔni tun bɛ cɛw bolo n'a ka d'an ye an b'a kɛ cogo min na fo a nana ye i n'a fɔ an balimamuso y'a fɔ ye cogo min na cɛ dɔw yɛrɛ tun y'a ye k'a fɔ ko anw m'an ka balo yɛrɛ o la n'an bangera n'an ye muso ye dɔrɔn u b'an faga silamɛya nana o tɔɔrɔ bɛ bɔ anw kan muso tun tɛ jate foyi la hali ka taa se ni min tora yen nɔ mago ɲɛna nin kama i bɛ taga sɔrɔ hali n'o bolo donna laada la an tun bɛ gɛn ka bɔ jamakulu cɛla ka bɔ kabila cɛla k'an nɔgɔlen don an bɛ taa kɛrɛfɛ fo kow ka ban safɛ jate yɛrɛ kɔni tun t'an ka fi an kun sɛgɛnnen bɛ kosɛbɛ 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 o degun ninnu bɛɛ lajɛlen wulila ka bɔ muso ka san muso ka hakɛw dir'u ma kumadaw dir'u ma tiɲɛw la u niyɔrɔ tila muso yɛrɛ alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nali a ye degun jumɛn ta ka bɔ muso kan a ye muso bila minɛn jumɛn kɔnɔ alhamdulillahi rabbil alamin an b'a fɔ nin yɔrɔ la fɔlɔ salatu wassalamu alayka ya abal qasim الصلاة والسلام عليك يا من بوئس رحمة للعالمين أم بفولي دي زمزم يوم فلو كرا فلو نكرا لباما أو نسو جالمني محمد صلى الله عليه وسلم وكما نقول كرا كو تشكانجي جيا مسو كانجي جيا كما جالي يموني مسو كانجا تشسري سيغروما على كرا كولا كسي نما باما محمد صلى الله عليه وسلم علينا لكرا يلين دي كامبو ديبلا مصطفى صلى الله عليه وسلم علي كرا مسو كا أفوكادي مصطفى صلى الله عليه وسلم أكرا مسو ka défenseur de anani dine mi ni de dine dafale islamia dine ni dine ne ma tonyoli ke abada ni dine de hake di dantan fen be ma ala ka dan fen be fo ka ta se al na nye baka maraka ngana bakan tonyo kanga na bakan tonyo anga maraka nye ka dumuni da maka jidama al na mina bakan kantike kanga muru dadi anga na toro ka nyeni ola ni islamia dine ni dine dafale mbadi ambe barka dale masami yanke islamé o dine mina e bela jelenga hakedi nin kira sanuma bay nale ale ya soro mbe kasula aye kasubo dakar ka bo muso dala aye bonya di an mani munye folo ko anga balo yeradi atun fara kanga fakadi bo ale ka kitabu bay ngona Allah subhanahu wa ta'ala ba fo faizal ma'udatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat de musoni munu minena kudo dinge kono ko musumanundo de munu fagara ka daka dro ko musumanindo Allah ta'ala ko kiyama jondo kabina ta nyiningali ke u faga bagawla abina ta den nu yere nyininga u fagara muna nyiningali be la se faga baga nunema muna yu faga ola dina ko ko an ngana faga ko anyi mogodi yani balu kaka o ko fa alakira sallallahu alaihi wasallam ale re chibla cheuma minu ngera dansa ko kelaw ye ka muso ke bolo ko fe ka muso jasi ka muso fili ko fe ako annisa'u shaqa'iku rijal ko chewka do muso nuye aw fere di woro na fere mana faranyo nga be ka woro dafale o tuma chewo che ka cheyati dafa abada figa ke muso tigidi ina fo muso yere ka mo yati dafa abada faka ke che tigidi o tuma ko chewka do ka mita nyogo no fedi kan bela jele ni ma fende am beni hake do kaka islamia dine nalena aye bunya wera di an matuguni bela jelen ko felala anana do anga nyena maya chuguya la de Ousmane kan ko dilanga di anma fola la nan tun tora nan balola nan bina do furu la anti nyininga ayanti nyininga de ambe ta dro ka anditi wantu meke falen yere mbi ta fe odia nyere ta fle fina ko uta nyininga litala iba fe ta fe otala dine ko ko chew kanu ke an musola ku ka an nyininga kanu be an fenena ambe fe min fe kanga fa mbo fe ko musomani iznu ha sumatuha ni musomani ya dade dro koro ka bala nga musomi de la ka furuke ka teme ka kana wajibi ka do fula fa yere ka fa dala ne be ni chefe ni yo yoro la jali sana ambe chibla ka tanga to ko da dola ananga sigoro do la nanga shia do ma ante shia to fo me kerengere ni yala mogote fili ni yoro kuma ma muso de kuni men yoro la muso mani bitaka do furla bate nyininga baye fuye wale re fuye abena bo mun kalama i chef le ni de i che na bita konyo su kono
an b'a fɔ lamɔli bɛ yen nɔ mɔgɔ tɛ lamɔli kɛ ka tɛmɛ alakira kan sallallahu alaihi wasallam nka huriya min dira an ma u kan ka hɔrɔnya in to an bolo musomanin k'a cɛ don a ka yira la n'a b'a fɛ n'a t'a fɛ o kɔfɛ muso minnu fɛnɛ ni ala bɛ lajarabili se u ma n'u cɛw bɛ fatu kan ni muso dɔ b'an lamɛn sa a bɛ kasi dɛ a tɔɔrɔlenba filɛ a cɛ ka so kɔnɔ ko f'a ka furu a cɛ dɔgɔkɛ ma fo cɛ kɔrɔkɛ k'a ta o diyara ye o ma diya o de bɛ kɛ wa n'a ma sɔn o ma fɛnɛ a bɛ bɔ ka taa yaala kare kɔnɔ ka maɲumako kɛ a bɛ gɛn ka bɔ du kɔnɔ munna a ma sɔn ka furu karisa ma forcé f'i ka furu dɔ ma o bɛ dɔw yɔrɔ dɔw la hali sisan o dekun bɛ musow kan o la u k'a dɔn ko silamɛya ye hɔrɔnya di anw ma furu kɔnɔ n'an bɛ min na ko an ka don o de la muso bɛ taa diyagoya yɔrɔ min na o yɔrɔ bɛ yen nka an tɛ se o yɔrɔ ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ a seginna ka na hɔrɔnya di anw ma furu in yɛrɛ kɛtɔ dɛ ko furu nafolo ka di anw ma wa atu nisaa sudukatihinna ni ila furu nafolo ko cɛw k'a di musow ma nin yɔrɔ fɛn na an bɛ ci bila cɛw ma 8 mars kɔnɔna in na furu nafolo juru bɛ minnu na kɔni a dɔw tulo b'an na o ala a buwa dɔw tulo b'an na cɛkɔrɔba ninnu u ye 1000 sara 1000 dɔ ma sara 500 bɛ dɔw la togodaw la duguba kɔnɔ o de bɛ yen sa fo dɔw b'a fɔ ko hali ni se b'i ye k'i kana furu nafolo bɛɛ sara ni kɔni tɛ kuma ye sa ni tɛ kuma kɔni karamɔgɔya rɔ o tuma na ko muso ka furu nafolo ko k'a di a ma k'an ta don fa ta tɛ ba ta tɛ ne de y'a lamɔ ka kulusi don ala ka sabara don ala k'a don kalan na la furu nafolo ye muso ta de ko k'a di muso ma silamɛya de ye nin hɔrɔnya di anw ma jaja anw bɛ fɛntigiya kɛ koyi furu nafolo ye anw ta ye silamɛya nana ka n'o di anw ma an kana jagoya wa an ka nafolo ka di an ma o kɔfɛ tuguni silamɛya nana ka na bonya wɛrɛ jumɛn di anw ma an bɛ tiɲɛ ko kuma min na su ni tile ustaz n'anw yɛrɛ de tun ye tiɲɛ ye awɔ an tun bɛ sarada de ye nka bi an bɛ k'a fɔ ko sara min dira an ma k'o ka dɔgɔ an m'a faamu n'o tɛ yɔrɔ dɔ la muso ni cɛ bɛ bɛn tiɲɛ na i bɛ taga sɔrɔ muso ta ka ca ni cɛ ta ye o yɔrɔ la mɛ u ma don kɔnɔna la walima u y'a ye u y'u ɲɛ tugu a kan silamɛya de nana ko ka sara di anw ma k'an yɛrɛ kana sarada sinon ni dutigikɛ kun fatura muso tun bɛ sarada de ka fara saga ni misi ni baw kan ni wari i bɛ taga sɔrɔ i b'i fa muso fitinin min fɛ e b'o ta i t'i ba dɔrɔn de ta n tɛ muso bɛ sarada de ɔ silamɛya ko la ko anw tɛ tiɲɛ ye ko tiɲɛ ka di an ma silamɛya nana ka na anw k'an fa den ye ka fa ka tiɲɛ dɔ di anw ma k'a dɔn k'an bɔra an fa la anw bɛ barika da muhamadu diinɛ ye o diinɛ sanumanba in kalanko sira fɛnɛ na a kumana o a nana fɔ ko an bɛɛ ka kalan ne ka mɔlimatu bɔra san k'a fiɲɛna ka bɔ Côte d'Ivoire k'a jire ko hɔrɔnya tun tɛ muso bolo hali kalan ko muso tun balilo la an ka diinɛ na an ka ciden ko kisi nɛɛma bɛ a ma tɔlabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima ko dɔnni ɲinini ye wajibi cɛ ni muso bɛɛ kan o la silamɛya ye hɔrɔnya di anw ma an ka kalan kɛ fɔlɔ hali arabu kalan in na kuranɛ kalan ni musomanin taara n'a ye sabi jigin k'a ka ɲi ten n'a taara école la n'a sera 6e wala defu k'a ka taa n'a ye cɛla la an b'a fɔ furu ye baasi ye dɛ muso bɛ furu a bɛ kalan kɛ furu kɔnɔna la cɛw yɛrɛ k'u hakili to o yɔrɔ la muso min ni courage b'a la a y'a dɛmɛ hali courage tɛ min na n'a hakili ka di a y'aw timinadiya k'a dɛmɛ a k'a dɔn ni muso kalanna du bɛɛ kalanna muso kelen yɛrɛ kalan ni y'a fɔ an b'a fɔ cogo min na ni cɛ kelen kalan i ye maa kelen kalan nka ni muso kelen kalan i ye du kelen kalan i ye jamana kelen kalan ayiwa filɛ Seyda Hawa silamɛya ye bonya minnu kɛ muso ye dakunya 2 jumɛn bolo ka fara i balimamuso ta kan ayiwa alhamdulilahi rabil alamin wasalatu wasalam ala rasulillah an bɛ an balimamuso Mariam Danbele fo a ye fɛn min fɔ a b'o cogoya de la alakira sallallahu alaihi wasallam an bɛ salatu ni kisi ni nɛɛma caman ɲini Muhammadul Mustafa ye Muhammadu min n'a fɔra a ma ko li ba'asa aleyna afdala rusli lizafudilna alal umami ni alakira Muhammadu ka ci lase anw kɛla mantow la sɔfisama ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na an musow bɛ waso ni alakira ye sabu kabini silamɛya fajiri kɛnɛ cira alakira kɔdan k'i jɔ musow de ye fɔlɔ musow ka ɲɛta an'u ka kɔrɔta musow bɛ se ka bonya sɔrɔ cogo min ka a yira k'a fɔ ko muso tɛ jɔn ye i n'a fɔ an tɛmɛna ka cogoya min na ka muso ka jɔnya wuli ka bɔ yen k'a yira k'a fɔ muso ye fɛn ɲuman ye muso de bɛ alimuw bange muso de bɛ lɔnnibagaw ni faamaw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen muso de b'olu bange k'a yira fana k'a fɔ furu sira fɛ muso jɔyɔrɔ ka bon u bɛɛ lajɛlen na a y'o bɛɛ bonya di muso ma k'a yira k'a fɔ muso ye fɛn sanuma ye ɲugun minnu tun bɛ kɛ muso la fɔlɔ alakira nana ka n'olu bɛɛ wuli ka bɔ yen k'a yira k'a fɔ muso ye fɛn ɲuman ye cɛ yɛrɛ ka cɛya tɛ dafa cogo si la f'i ka muso furu ka bila i ka so kɔnɔ n'o kɛra i bɛ sɔrɔ ka jate mɔgɔw fɛ alakira de nana n'o bonya ye k'o di muso ma k'a yira an na k'a fɔ k'an ka ɲi ko muso kan ka ta an bɛ jate fɛn bɛɛ lajɛlen na an tun tɛ jate fɛn minnu na komi an balimamuso da tɛmɛna ka cogo min muso y'o bɛɛ bonyaw sɔrɔ ni alakira Muhamadu ka ci lase de o la an bɛ waso ni alakira ye sallallahu alaihi wasallam ɲinan yɛrɛ muso ka don an ka bi don n'o ye 8 mars ye bakuruba min talen don ka di a ma n'o ye thème min dilen don a ma ɲinan o ye k'a fɔ ko muso ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ kɔnɔna la
hadi horonya ka di musoma aka soroke aka fenyini ka fen soro yala islamia be horonya di musoma aka fenyini ka fen soro ire ina faga jago ke wala ka barake ka fen so ka ko ni muso ire halalen ni muso ire tay yala islamia o hakke di musoma sida jiri alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah anni sojala ukmana ura wi masi kuma mi fleni namina do temula sisan minu nye haklila fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko don kelen dɔ tala diɲɛ donw na k'a fɔ k'o ye muso ta ye an b'u fo k'u tano an nisɔndiyala la an sɔnna ma fana mais n'an y'a lajɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a kun ye muso ka bonya d'a ma ka kɔn wimasi yɛrɛ dili ɲɛ n'a y'a sɔrɔ n'a man ka diinɛ faamu sabu alakira kun ye nin fɔ musow ye ka muso ka bonya jira k'a ka kɔrɔta jira o la an b'a fɔ ko lon bɛɛ yɛrɛ le ye muso ta ye lon kelen yɛrɛ don min tala nin ye k'a fɔ ko nin don kelen ye muso ta ye o don yɛrɛ ka dɔgɔ musow la an b'a fɔ ko don bɛɛ ye muso ta ye aw ka hakili miiri bani alakira sallallahu alaihi wasallam tuma min na n'a nana ni silamɛya diinɛ ye a ka kiraya dilen ko a ma ka ci in d'a ma ko a k'a lase maa fɔlɔ jumɛn le dimaniya alakira la o kɛra muso tafetigi de o y'an ka bonya ye alakira ye o bonyaw fɔ an ye ka kɔrɔ o fana tɛmɛnen fana kɔfɛ an y'a lajɛ ka taa muso maa fɔlɔ min joli bɔnna dugukolo kɔ kan o fana tun ye muso tafetigi de ye Sumeya fɔ ni alakira tun bɛ tɛmɛ u ka yɔrɔ la a b'a fɔ ko fasabru ala yasir fa inna maw'idukumul janna alakira tun b'o fɔ yasir somɔgɔw ma o muso ba in fɔlɔ de joli bɔnna dugukolo kɔ kan diinɛ ɲɛtaa kama o bɛɛ bonya bɛ anw musow bolo n'an y'a lajɛ hali bi alakira ye bonyaw fɔ an ye ka muso ka bonya jira k'a sɔrɔ hali nin don in yɛrɛ tun ma di fɔlɔ a ye sankolo lajɛ kɛ n'ala bɛ sankolo wele ala ka bonyamafɛnw caman bɛ yen a y'a bɛɛ bonya ni muso ka taamasiyɛn ye a b'a fɔ ko a samawatu tu min b'a la taw min b'a laban na o ye muso ka taamasiyɛn de ye ja sankolo yɛrɛ ye muso ye o n'i nana tubabukan na o bɛna fɔ ko la terre o ye muso ka bonya de ye hali alijinɛ yɛrɛ ye muso ye a b'a fɔ ko alijannatu nin bɛɛ ye musow ka bonya ye alakira y'o di an ma k'a sɔrɔ hali nin don in yɛrɛ tun ma di o la an b'a fɔ don bɛɛ ye musow ta de ye n'a y'a sɔrɔ n'an m'an ka diinɛ dɔn o la ɲininkali yɛrɛ bɛ min kan ko yala muso kan ka sɔrɔ kɛ ka baara k'a yɛrɛ an b'a fɔ naam silamɛya ma muso bali o ma muso kan ka baara k'a yɛrɛ ye ka sɔrɔ kɛ a yɛrɛ ye mais a bɛ kɛ kadara min kɔnɔ fo muso k'o le cogo jateminɛ sinon n'an y'a jateminɛ sahaba musow tɛmɛna minnu fana ka baaraw kɛ Seyida Khadijatul Kubra a fana tun ye commerce le ye o kuma ka kɔnɔ a ɲɔgɔnna commerçant ba tun tɛ yen a tun bɛ sɔrɔ kɛ a tun bɛ feere kɛ a bɛ baara kɛ ka wari sɔrɔ fo ka na ani rasul yɛrɛ don baara kɛ ɲɔgɔnya la ɲɔgɔn ma ka tila ka furu fana bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ o la silamɛya ma balili k'a ma muso kan ka fɛn ɲini ka fɛn sɔrɔ a yɛrɛ ye mais n'i bɛna baara o baara kɛ a k'a sɔrɔ i ka cɛ ka yamaruya b'a kɔnɔ i tɛ se ka ko foyi k'i yɛrɛ puis fana n'i bɛna taa don baara o baara la a ka taa kɛ baara in ka kɛ kɛnɛkanko ye a kana taa kɛ dogodogoninkow ye min bɛ sigana bila i ka diinɛ la sigana man ɲi hadamadenya ni ɲɔgɔn cɛ yani an ka don o kɔnɔna la Seyida Mariam dakuruɲa fila jumɛn bɛ ka fara mɔlɔmatu ka kumakan in kan yala muso silamɛya hakɛ di muso ma a ka fɛn sɔrɔ a yɛrɛ ka fɛn k'a yɛrɛ ta ye ka fɛn ma ka baara kɛ ka fɛn sɔrɔ wa alhamdulilahi rabbil alamin n y'o de fɔ musow kan ka barika da ala ye kosɛbɛ kosɛbɛ nin diinɛ dafalen a ma ɲinɛ mɔgɔ si ka hakɛ kɔ silamɛya ye droit di muso ma a ka fɛn sɔrɔ fɛn min y'a yɛrɛ ta ye an bɛ taa kuranɛ yɛrɛ de kɔnɔna la Alahu subhanahu wa ta'ala b'a fɔ a ka kitabuba in kɔnɔ lirijali nasibun mimma iktasabu wali nisa'i nasibun mimma iktasabna a ko cɛw a ye wɔsi kɛ ka min sɔrɔ aw ta don wa cogo kelen fɛ na muso ninnu sɛgɛnna ka baara kɛ k'u wɔsi ka min sɔrɔ u halala de y'u ta ye ustazi ka nin kuma in ɲɛna nin ye kuranɛ haya de a ti yɛlɛma nka yɛlɛmalen bɛ cɛ dɔw bolo dɛ f'u b'a fɔ kuma dɔ ko tori n'a kɔnɔfɛn k'o bɛ jigo nin ta ye a b'a f'u ɲɛna ko tori n'a kɔnɔfɛn bɛɛ tɛ jigo nin ta ye muso mana baara kɛ baara dagalenw i n'a fɔ an bɛna se a ma cogo min na ni muso y'a ka baara kɛ k'a cɛsiri ka min sɔrɔ muso ta don cɛ ka n'i ban nasɔngɔ bɔ ma bari ko wari bɛ muso bolo walima k'a nin tɔɔrɔ f'a k'a ka nafolo d'e ma n'o tɛ a tɛ lafiya ka taa fɔ ko foyi tɛ muso bolo ka hɔrɔnya minɛ muso la fo k'a bolo fɛn minɛ a la
parce que ko muso de do ko fefe b'a bolo k'e ta do wa kuranɛ ko ko wali nisa'i nasibun mimma tasabna ko an ta ye fɛn ye an sɛgɛnna ka min ɲini o y'an wɔsi wala n'an y'a sɔrɔ tiɲɛ sira fɛ ko an ta do o tuma silamɛya ma datugu muso ni halalaya ɲɛ muso ni tigiya ɲɛ muso bɛ kɛ forotigi ye a bɛ kɛ dutigi ye a bɛ kɛ mobilitigi ye a bɛ kɛ miliyɔntigi ye a bɛ kɛ sanutigi ye ala ka garijɛgɛ de do a y'a d'a ma wa a b'a bolo fɛnɛ a ta de do a b'a don da fɛ min ka d'a ye a b'i ban k'a don da fɛ fɛnɛ n'o ma diya ye a t'a don da kɔni fɛ min ye ala sɔsɔ ye mais diyagoya f'a ka nin kɛ parce que ne de muso do ne de ta y'a ye o fɛnɛ dekun bɛ musow kan o la cɛw k'a mɛn ko Usman y'a ɲininka k'a bɛ kuranɛ kɔnɔ ko musow sɛgɛnna ka min ɲini ko an ta ye an ta ye inshallah mais muso kan ka fɛn ɲini an y'o faamuya parce que muso bɛ se ka jago kɛ muso bɛ se ka baara kɛ i n'a fɔ service daw ni baarakɛyɔrɔ n'a ye kalan min kɛ a bɛ se k'o baara kɛ silamɛya ma o datugu a ɲɛ mais muso kan ka silamɛ muso kan an bɛ kumana silamɛya cadre kɔnɔ silamɛmuso kan ka bɔ cogo di n'a bɛ taa jagoyɔrɔ la wala n'a bɛ taa baarakɛyɔrɔ la a bɛ yamaruya dɔ de kɔnɔ muso bɛ yamaruya dɔ de kɔnɔ tuma bɛɛ silamɛmuso kan ka bɔ cogo di Seyda Hawa alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah ayiwa komi ye ɲininkali kɛ cogoya min na k'a fɔ ko muso kan ka bɔ cogoya jumɛn tuma o tuma ni muso b'a ka baaraw la n'a bɛna taa ka jagokɛyɔrɔ la walima a bɛ service dɔ de la a kan k'a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ silamɛya yɛrɛ kadira kɔnɔna na i n'a fɔ ka se a ka bɔ cogoyaw ma an nana sɔrɔ service dɔw la sisan olu b'a ɲini k'a fɔ ko ni muso bɛna baara kɛ u fɛ walima u ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ charte bɛnnen don min ma ko a ka fini dɔ don a kan na bon n'a fɔra ko ka fini dɔ don a kan na ele silamɛmuso i kan k'i hakili to i ka droit la silamɛya kɔnɔna na parce que silamɛya b'a ɲini muso fɛ ko ka kunsigi sutura i b'a lɔ k'a fɔ ko kunkolo datugu o ye silamɛmuso ka taasira ye i kana to ka i yɛrɛ kɛ o baarakɛyɔrɔw la ten i n'a fɔ ko min jahilimusow b'a kɛ cogo min f'i b'i hakili to o la o la ala yɛrɛ bɛ o fɔ an ɲɛna kuma caman alikuranɛ kɔnɔ a ko fala tabaruju jahiliyatal ula muso kan ka hakili to o la tuma o tuma n'i bɛ n'i ka labɛnw kɛ kuma o kuma i kana taa labɛnni cogoyaw kɛ min bɛ taa i don Alahu Taala gasi la fo an ni jahilimusow fana ka faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na diinɛ ta taabolo la ni muso y'a hakili to o la o ka ɲi parce que an nana ye kuma dɔw la dɔw fana bɛ kɛ servicew kɔnɔna na patron b'a ɲini u fɛ k'a fɔ ko ni seli waatiw sela k'olu ka baara kana bila seli ye bon ele min ye diinɛtigi ye n'o fɔla i b'i sɛmɛ i ka ala la n'a sɔrɔ i ka limaniya k'i labɔ ni seli waati sela i b'a kɛ cogo bɛɛ i bɛ taa seli an nan'o perebu fana sɔrɔ cogoya dɔ fana na an balima dɔw tun bɛ ale tun bɛ baara la mɔgɔ fɛ baarakɛla nana ka na yira k'a fɔ ko mɔgɔ kan na ale ka baara bila seli kama bon silamɛya dun y'a ɲini an fɛ k'a fɔ ko an ka seli kɛ a waati la ni seli waati sela ale bɛ baara bila a bɛ taa seli kɛ fɔ baarakɛ patron fana nana ka na ye ale tɛ yen ka ɲininkali kɛ ko a taara seli ko ka baara bila ka taa seli wa k'a taara ka seli kɛ ko don o don ni seli waati sera ale kelen de bɛ baara bila ka taa o kɛla sababu ye patron ka danaya da ale kan Allahu Akbar ka a bila baarakɛla mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ o la an ma hakili to an ka diinɛ na kuma bɛɛ i k'i ka baara kɛ i ka ala ko kɛ i ka baarakɛyɔrɔ la a bɛ danaya dɔ de da i kan a b'a yira i la k'a fɔ ko karisa mago bɛ a ka diinɛ na a b'a ka ala fɛ a b'a ka ala ko sira kɛ a ɲɛ ma n'o kɛla ten i bɛ pilasi sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la danaya fana bɛ da i ka baara la Seyda Mariam muso silamɛmuso n'a bɛ bɔ ka taa baarakɛyɔrɔ wala ka taa jagokɛyɔrɔ la wala kuma ka taa voyager yɛrɛ la a kan ka bɔ ni lahalaya jumɛn alhamdulilahi rabbil alamin ustaz ni yɔrɔ in kuma caman bɛ nin yɔrɔ in na kosɛbɛ ka ɲɛsin an balimamusow ma silamɛya m'an bali an ka fɛn ɲini silamɛya m'an bali an ka tagama nka silamɛya y'an bila kadiri min kɔnɔna la n b'a ɲini balimamusow fɛ an ka t'o kɔnɔ n'an tor'o kɔnɔ ustaz an ka bonya b'o de la an ka karama b'o de la Seyda y'a f'i ɲɛna sisan an ma bali bɔli la n'o t'a fɔra wa karna fi buyutikunna ala y'a fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ k'an ka sabati an ka sow kɔnɔ muso bɛ sabati a la ka so kɔnɔ ka baara kɛ muso sabatilen to a ka so kɔnɔ ka sɔrɔ a bɛ baara kɛ muso bɛ se ka bɔ ka taa service la ka na ka sɔrɔ a sabatilen bɛ so kɔnɔ baarakɛyɔrɔ la taga waati bɛ yen baara jiginna ka boli ka n'i ka so ka sɔrɔ suma ko muso k'i hakili to cogo bɛɛ la a ka bɔliw kɔnɔna la a kana kɛ sababu ye k'a ka taribiya a ka den lamɔ tiɲɛ
ka ɲɛnafin don a n'a denw cɛ a n'a cɛ ka baro k'o tiɲɛ ale yɛrɛ kɛra tunkaranke ye so kɔnɔ so tora baarakɛlaw bolo k'a bɛ k'a garijɛgɛ ɲini ko silamɛya ma muso bali ka baara kɛ an b'o gɛlɛya an balimamuso ma an k'an to biro la an k'an to ala an ka voyage ninnu na an ka hakili to an ka foyer la kosɛbɛ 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 an ka temps dɔ di temps min n'an denw bɛ se ka an tɔnɔ sɔrɔ an b'an denw hinɛ sɔrɔ k'u jogo don a n'an cɛw n'an bɛ fɛɛrɛ n'o bɔra ni muso ma ɲɛ a bɛ bɔ a fɔra an ɲɛna de wala tabarajna tabaruja jahiliyatul ula k'an kana bɔ komi jahili muso tun bɛ bɔ cogo min na ustazi n'an bɛ bɔ fɔlɔ a ka kɛ ni jɛ ye n'a y'a sɔrɔ an tɛ furu kɔnɔ fɔlɔ a ka kɛ n'an fa ka jɛ ye an ka jɛ ɲini an faw fɛ ka sɔrɔ ka bɔ mɛ balimamuso caman ye u bɛ bɔ u mago tɛ fa la n'a y'a sɔrɔ an bɛ furu kɔnɔ fa ka kiiti tɛ yen ba ka kiiti tɛ yen muso i cɛ de ta ye dɛ o yɔrɔ kɔnɔ an b'o fɔ dɛ muso i cɛ de ta ye wa o de ye muso ka bonya fɛnɛ ye o de ye muso ka karama fɛnɛ ye i ka tigi sɔrɔ o tɛ jɔnmaya ye o ale de kan k'i balo ale de kan ka jɔ n'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen ciden b'a fɔ an ɲɛna n'a tun bɛ mɔgɔ yamaruya a ka sujudi mɔgɔ ye lamartu nisa an yasjudna li azwajihinna an kana taa diɲɛ kow fɛ k'a fɔ ko an bɛ bɔ fɛn dɔ kɔnɔ ala y'an bila min kɔnɔ ala y'an bila min kɔnɔ ustaz n'an bɔr'o kɔnɔ dɔrɔn an bɛ dɔgɔyama sɔrɔ an valeur bɛ ban titre ni valeur min b'an na an ka ɲini kuranɛ kɔnɔ a bɛ yen ni muso b'i bɔ furu kɔnɔna la i cɛ ka jɛ n'a ye a ka k'i cɛ ka jɛ kɔrɔ cogo bɛɛ la sa hali baara yɔrɔ la ta tɛ n bɛ taa kɔɲɔ la n bɛ taa denkuyɔrɔ la a sara i cɛ la yan'a don cɛ i k'i sara la yan'i ka bɔ o ɲinilen bɛ n b'o gɛlɛya n balimamuso ma kosɛbɛ furu kɔnɔna la n'o tɛmɛna ka bɔ yen n'i cɛ jɛna n'i ka bɔli ye ka taa baara kɛ i cɛ jɛna n'i ka bɔli ka taa voyage la n'i bɛ bɔ silamɛya bɔ cogoya la silamɛmuso k'a ka bɔ fini dɔn n'i y'an ka denmisɛnninw lajɛ bi kasi de b'an ɲɛji de b'an ɲɛ la anw silamɛdenw anw silamɛw denw n'i ye anw denw lajɛ ɲɛji de b'an ɲɛ la u bɔcogo man ɲi sarvisida tɛ jagokɛyɔrɔ tɛ duguta sira tɛ kare kɔnɔna tɛ kɔɲɔyɔrɔ tɛ dengudiyɔrɔ tɛ musow bɔcogo man ɲi musow k'a dɔn n'an y'an farikolo sutura o de y'an ka bonya ye an ka karama an ka sharafu bonya dan ani kɔrɔta dan a b'an ka sutura la ustazi n'an ye sutura fini bɔ ka bila dɔrɔn an dɔgɔyara an jasira hali bɛ mɔgɔ dɔ ye a bɛ sɔn ka fɛn dɔ ta a dɔ sɛgɛrɛ ka da fini don cogo kan o la n'an bi bɔ an ka bɔ hijabu kɔnɔ an ka bɔ sutura kɔnɔna la ka n balimamuso ka kuma sɔn ji la baarakɛyɔrɔ bɛ baarakɛyɔrɔ la ko an bɛ ko jamana ye layiki in kɔni layicité in bɛ ka kɛ silamɛya kan dɛ parce que ni layiki yɛrɛ yɛrɛ don ne ye silamɛ de n kan ka n datugu de n bɛ ɲɛ de siri alihamudulilayi seda filɛnkɔrɔ n tɛ ɲɛ de siri nka n bɛ n ka sutura don an kan ka to yen n'an ye kalan min kɛ an kan ka baara kɛ o nka i bɛ taa sɔrɔ a imposelen bɛ musow kan k'u ka na ni fini sugu de ye ni musow bɛ musow ka kɛlɛ kɛ k'u k'u kɔfilɛ sa u ka kɛlɛ kɛ anw ye an dilankolon foto minnu bɛ ka bɔ muso ɲɔgɔn ni baw ka hakɛ to u k'a lajɛ dilankolon foto ninnu ka datugu anw de lebutɔla don u k'a lajɛ anw kɛlen bɛ tulonkɛ min ye k'an kɛ sinima min ye k'an kɛ jeu min ye u ka dabila u k'a lajɛ fini lankolon min bɛ wajibi anw kan hali n'a y'a sɔrɔ a man di i b'o de don ka taa service in na ni limaniya t'i la u k'a lajɛ k'o kɛlɛw kɛ anw ye an ye kalan min kɛ an ka se k'an ka place sɔrɔ k'an ka baara kɛ k'an to an ka diinɛ kɔnɔna la k'a to an ka hijabu kɔnɔna la muso ninnu an b'o bali n'o fini façon o de b'an bali an fana b'a fɔ k'an muso tɛ taa baara kɛ i y'a ye o de b'aw bali aw jo don donc kuma caman u bɛ fɛnw bila ɲɔgɔn na cɛw bɛ taa u bɛ taa k'a sɔrɔ o tɛ dɛ fɛn dɔ de bɛ yen n'o fɛn in wulila ka bɔ yen nɔ ni cɛ ye hakili sigi sɔrɔ a b'a muso bila mun na a t'a bila ka taa baara kɛ a b'a bila ka taa donc an balimamuso bɛ minnu ka baara tiɲɛna nin na u ye degun sɔrɔ a la hali directeur y'an fa i bɛ kɛ n fɛ de i b'a dɔn ta de n'o tɛ n b'i ka baara cɛ n bɛ mago b'i la i ka dossier tɛ tɛmɛ muso minnu bɛ musow ka kɛlɛ la ko ne ko n bɛ nin appel bila u ma bi 8 mars la k'u ka kɛ ala kama k'u hakili to anw denmuso la nin yɔrɔ la anw denmusow sɛgɛnnen bɛ nin yɔrɔ la baara yɔrɔ la anw denmusow sɛgɛnnen bɛ nin yɔrɔ in na dɔw jɛra baara kɔ ka t'u sigi so kɔnɔ dɔw labanna k'u yɛrɛ di k'u k'a lajɛ sa u bɛ kɛlɛ min na u k'u kɔfilɛ nin yɔrɔ in na ustazi n'o tɛmɛna kabi an ka bɔ bɔcogo ɲuman na n'an bɔra bɔcogo ɲuman na ka taa an ka garijɛgɛw ɲini baasi t'o la n'o bɔra baara damadɔ bɛ yen n b'o f'i ɲɛna musow k'u hakili t'o la an ka denw to yen u ka kalan kɛ f'u ka doctoraw sɔrɔ a bɛ se ka kɛ k'u to furu kɔnɔ baasi foyi den kelen t'a la an denw ka kalan kɛ u ka kɛ docteur ye u ka kɛ sage-femme ye u ka taa musow lajigin u ka denbanaw kalan u k'olu dɔn ka kɛ pédiatrie ye an mago bɛ nin musow la bon silamɛw k'u hakili to a la musow yɛrɛ k'u hakili to k'u muso ɲɔgɔn dɛmɛ hali n'u donna furu kɔnɔ k'u dɛmɛ jamana yɛrɛ k'i hakili to a la musow ka se ka nin baara ninnu sɔrɔ ka nin kalan ninnu sɔrɔ ka kɛ furu kɛrɛfɛ u ka den lamɔ kɛrɛfɛ pour que ka jamana dɛmɛ ka se ka u jɔyɔrɔ fa musoya hukumu kɔnɔ o kɔfɛ muso bɛ jago kɛ n balima minnu bɛ jago la sugu kɔnɔ muso bitigiw b'u bolo baasi t'a la mais hali bi bɔcogo in dɛ sabati dɛ cɛ bɛɛ fɛ han tɛgɛ bɛ ci cɛw tigɛ i yɛrɛ suturalen tɛ vraiment u k'olu dabila u k'u ka commerce kɛ sutura kɔnɔ ustazi i bɛ hakɛ to n'o yɔrɔ tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ fɛ k'a ɲini hali bi musow ka kalan kɛ ka kuranɛ kalan k'a durusi k'a ban pewu
o bɛ ɲɛsin e ma o bɛ ɲɛsin Usmane Sheriff Madani Haidara yɛrɛ ma an b'a dɔn a b'a kan dɛ dɔ ka fara a kan ka an musow dɛmɛ an ka se ka lafiya sɔrɔ ka kalan kɛ ka taa fo ɲɛfɛ ni min ye sabi jigi dɔrɔn k'a banna hali an mɔlimatuw filɛ nin an ma tɛmɛ kalan kan ko an mago bɛ kalan na mais an ti k'a ɲɛ sɔrɔ dɛ parce que an b'a labɛn ka bila a kɔnɔ ka lafiya dadi an ma an bɛ se k'a kɛ ni hakilisigi min ye u k'o kɔfilɛ la musow ka kalan kɛ ka kɛ hafizatu ye ka kɛ muftiyaw ye ka kɛ muso ye minnu faamuyalen bɛ diinɛ na k'u muso ɲɔgɔn la convaincre ka diɲɛ taabolo faamuya ka Ala ta sira fɛnɛ ta bon donc an mago b'o dɔnniya ninnu bɛɛ la ya Rabbi salli ala Muhammed bi n'an ye bi donw na ye musoya kuma minnu bɛ kɛnɛ kan bi an b'a ye a bɛ ka fɔ ko musoya ko tɔɔrɔ bɛ ka ta ka ɲɛsin muso ma i n'a fɔ violence faite aux femmes i b'a ye muso dɔw tiɲɛ yɛrɛ muso dɔw degunnen don furuso kɔnɔ i b'a sɔrɔ cɛ dɔw bɛ musow bugɔ dɔw bɛ musow mara cogo la minnu cɛ ka jugu kosɛbɛ yala muso yɛrɛ kan ka minɛ cogo di société yɛrɛ kɔnɔ subhana min ilahin yakhluqu ma yasha wa yakhtar naam alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah n'an balimakɛ y'o ɲininkali kɛ an bɛ se ka dakuru ɲɛ damadɔ fara o kan o ye min ye muso kan ka mara cɛ fɛ mara cogoya ɲuman na i man ka muso tɔɔrɔ parce que muso comme an y'a fɔ kuma dɔ in na cogoya min na mɔgɔ muso y'i teri de ye i kanu ɲɔgɔn don i baro kɛ ɲɔgɔn don i kɔnɔfɔ ɲɔgɔn don i m'a ye alakira yɛrɛ Ala y'a fɔ alakira ye alayhi salatu wasalam a ko muso ni muso ka ko k'i la n'a ma ɲɛ k'i ka muso in sigi ka kuma fɛ k'i ka muso sigi ka kuma fɛ ni hakili ye ni sigi ka kuma ma ɲɛ o la sa ko furu yɛrɛ kun ye min ye ko k'o bɔ i ni muso cɛ ura n'a kɛla muso hakilima ye a bɛ hakili sɔrɔ k'i ka danw kɔlɔsi bugɔli in nana fɔ kuma bɛɛ lajɛlen kɔfɛ de ko n'a o ma mɔgɔ min ta bɔ a la k'i b'a bugɔ o bugɔli min y'o ye fana alakira k'o fana kɛcogo fɔ tellement a ka yira k'a fɔ cɛ man ka muso tɔɔrɔ a ko n'i ma ɲɛ i b'i muso bugɔ k'i ka i ka dangana kɛ k'a bugɔ o kɔrɔ ye hakilima fɛ ko muso man ka bugɔ o la an nana sɔrɔ cɛ dɔw bɛ yen olu bɛ kɛlɛ yɛrɛ kɛ ni muso ye ka taa se cogoya la cogoya min yɛrɛ cɛ ka jugu kuma fitinin dɔ kɔsɔn a bɛ tɛgɛ jeni muso ɲɛ kan k'a sɔrɔ a fɔla ko a kana bugɔ a ɲɛda la ko muso kana bugɔ a ɲɛda la alakira yɛrɛ k'o fɔ alayhi salatu wasalam parce que muso in bɛ d'i ma don min a dili ma k'a sɔrɔ foyi t'a la défaut t'a la mais an nana sɔrɔ dɔw bɛ muso bugɔ k'a ɲɛ funu walima ka muso bugɔ fɔ ka joli bila a ɲɛ na o man ka kɛ silamɛya bɛ an gɛn ka bɔ o la i kan ka muso minɛ cogo ɲuman na ka sagona kow k'a ye ka kumakan dumanw fɔ muso ye fɛn min man di ye k'o fɔ muso ye nɔgɔya la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni tɔɔrɔ ye Mariam kɛlɛ tɛ dɛ ladilikan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin an balimakɛw ma minnu ka senɔ ka teli musow nɔfɛ wala minnu tɛgɛw ka teli musow nɔfɛ dɔɔni wala minnu bɛ musow lajaba cogo yɛrɛ la lajaba bɛɛ tɛ bugɔli dɔrɔn ye lajaba cogow ka ca tɔɔrɔ cogow ka ca Mashallah alhamdulillah i b'a dɔn fila ka k'i kun kojugu a ko Mariam ko kɛlɛ tɛ dɛ parce que a b'a dɔn ko ne b'o cɛ ninnu kɛlɛ de Ala ka ani sahaba bɛɛ Seyida y'a fɔ cogo min na muso ye danaya de ye n'i y'a dir'e ma dɔrɔn i sera ni danaya kuma de ye i sera ni danaya kɛwale ye i ye silamɛya yira ka hɔrɔnya yira a dir'i ma o danaya fɛnw kan ka kɔlɔsi ustaz a fɔ cɛw ye k'u ka musow kɔlɔsi k'u dur'u ma danaya kɔnɔ ko se tɛ muso ye fanga tɛ muso la n'a furucɛ tɛ hinɛ kan ka kɛ muso la makari kan ka kɛ muso la n'a danna musow ka kalo 9 don ni ma ka taa i fa tɔgɔman bange k'i ba tɔgɔman bange ka d'i ma dekun na balo ni saya ni ɲɔgɔn cɛ cɛ hakilima bɛ muso mako to cɛ hakilima bɛ muso mako to muso ni ka fɛgɛ ani shetane ka surun ɲɔgɔn na o de y'a to an ka ko kolon kɛ ka ca cɛ hakilima bɛ muso mara hakilimaw ko muso b'a gosili ko kɛ don o don an yɛrɛ ka bamanan talen ko ten ko nka k'i kana gosi dɛ ko a kan ka faga min na k'a kan tigɛ kɛ ko n'a y'o kɛ don min k'i k'a gosi Seyida ye gosili cogo fɔ ka taa karate kala e m'o kalan mɔgɔ si kan ma fɔ muso n'i wulila i bɛ judo kɛ i bɛ aikido kɛ ani jɔn bɛ ɲɔgɔn na a pantɔ filɛ k'i bolo kuru k'a seri ka taa ani mɔgɔ se ɲɔgɔn na a denw ba a taara min ta ka bɔ a bana fakɔrɔ a n'o de don cɛ man ka dusukolo yira muso la ka so yɔrɔ ma o n'i ye jalamugunin fara a kunna don min wala ka fugulanin kɛ k'a gosi don min na a b'a dɔn k'a fɔ ko n cɛ dimina o la cɛw k'a dɔn ko muso nɛgɛmango u kana mara ni violence ye o kɛra sababu ye ka tɔɔrɔ caman ta ka se silamɛya yɛrɛ ma parce que hali an b'a ye k'a fɔ o fɛnɛ tɔɔrɔ min talen bɛ ka se silamɛw ma an bɛ kanga da u yɛrɛ cɛ wajulikɛlaw ye cɛ wajulikɛla ba kelen de bɛ n'a sigira a ko muso de ka sabali muso de k'i da ko kɛra muso la nin t'i la kana muɲuku mɛgɛri da ko walasa i den ka barika nin kuma in ne ma sɔn nin fɛnɛ ma kosɛbɛ kosɛbɛ dɛ yala cɛ fɛnɛ man ka kɛ sabalibaga ye tɔɔrɔ bɛɛ ka da muso kuma nin t'a la wa a ye n'an ka sigi min sigira digiɲɛso
dala n'u bɛ ka kin mɛnɛmɛnɛw fɛ o n'i lamaga dɛ o tuma na tiɲɛ na muso kan ka sabali nka hakɛ bɛ ko bɛɛ la ko mana tɛmɛ hakulu shay'in iza jawaza addahu in qalaba ila didihi ni ko tɛmɛna hakɛ kan a bɛ taa sina na o la cɛw k'u hakili t'o la violence wɛrɛ jumɛn bɛ kɛ musow la muso caman furu hukumu kɔnɔna o y'a dama madu nka an b'a dɔn nin kɔnɔ bi dɔɔni cɛ dɔw b'a ye k'a fɔ olu ye silamɛkɛw de ye silamɛya yɛrɛ de ko k'olu ka muso naani ta a nasɔngɔ b'a bolo a nasɔngɔ t'a bolo ale kɔni y'o bila kɛrɛfɛ a m'o yɔrɔ lajɛ silamɛya dun kumana o yɔrɔ kan a kɛnɛya b'a la wa a kɛnɛya t'a la yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ kɛnɛya min bɛ yen nɔ a tɛna se ka muso fila mago dilan n balimakɛw ka hakɛ to a b'o da kɛrɛfɛ ale kɔni bɛ taa la munna ko parce que k'ale ta yɛrɛ ye n'o muso furu bɛ kɛ ka don min bɛ so kɔnɔ o bɛ kɛ ɲama ye a bɛ se k'a bila poubelle kɔnɔ kuma duman tɛ fɔ a ye a ka dumuni tɛ kɛ n'a yɛlɛla i bɛ dimi a kɔrɔ a mana kuma a t'i jaabi a bɛ kɛ mɔgɔ fu de i b'a fɔ don dɔ ma tɛmɛ e n'ale ka kɔɲɔso kɛ walima i n'a ka nisɔndiya a tɛ tilennenya kɛ abada o violence fɛnɛ bɛ musow kan o kɛra sababu ye dɔw bɛ don silamɛ musow hakili la k'u kunkolo yɛlɛma k'a fɔ ko silamɛya yɛrɛ muso tɔɲɔ ni muso caman furu ye ka sɔrɔ n'an ye muso caman furu n'a tuma dɔ la an ka hɛrɛba de bɛ a kɔnɔna la nka cɛw ka violence jugu kama tɔɔrɔ kama musow la a kɛra sababu ye an si t'a fɛ ne yɛrɛ tɛ muso caman furu fɛ mais n'a tun b'a minɛ ka ɲɛ a tun bɛna faamuya n'o tɛmɛna ka bɔ violence wɛrɛ bɛ yen tuguni musow ka hakɛ la muso min ni Alahu Taala y'a kɛ n'a ye denmuso sɔrɔ e an kana ɲinɛ o kɔ dɛ kɔnɔya fɔlɔ muso filanan muso sabanan muso a ye furukun t'e la o e tɛ kɛ baramuso ye du kɔnɔ yan e tɛ jatebari e tɛ du yɛrɛ ko la duden t'e bolo e ye denmuso dɔrɔn de sɔrɔ e tɛ foyi ye o fɛnɛ dekun bɛ ta ka musow sɛgɛrɛ tuguni violence ninnu ka ca dɛ n ka hakili munumunu dɔɔni fɔlɔ a ka ca a bɛɛ tɛna se ka fɔ ala kuma laɲini bɛ fɛn min nɔ o ye violence ka kɛ musow la o tɛ diinɛ ka foyi ye diinɛ tɛ a ɲini diinɛ yɔrɔ ka jan o la pewu alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a n'a musow tun bɛ baro kɛ a n'a muso tun bɛ tulonkɛ kɛ u tun bɛ ɲɔgɔndanw kɛ rasulu n'a ka denbaya n'i y'a ta k'a lajɛ masha Allah ni cɛw y'o ɲɔgɔn kɛ anw ye sa an bɛ lafiya du duman awɔ e ma ye seri fila duba duman sigi seri fila kɔni n'i ko seri fila ko duba duman dan wa mɔgɔ n'i ka du jate minɛ k'a kɛ du in cogoya ye i bɛ lafiya diɲɛ na wa lahara alijinɛ sɔrɔ Ala b'o nɔgɔya ye siga t'a la Mariam waati n'a cogoya kama Seyda Jire dakuruɲa laban jumɛn bɛ i bolo bidon in na n'o ye muso yɛrɛ ka don n'o ye aw yɛrɛ ka don dakuruɲa laban min bɛ an ka baro in kuncɛ kan alhamdulilahi rabbil alamin an nisɔndiyala bi baro ninnu na kosɛbɛ ka da ka 8 mars yɛrɛ a jala ka ban komi kuma kɔnɔ an y'a fɔ n ko hakilila minnu farala ɲɔgɔn kan ka nin don in di ko musow ta don a nana sɔrɔ Mahamadu Mustafa kun y'a d'an ma ka ban a y'an ka bonɲɛw d'an ma a y'an ka kɔrɔtaw d'an ma donc tile kelen ka dɔgɔ an na don bɛɛ de ye musow ta ye ni ninnu don ninnu tɛ an kan ka nisɔndiya ka Alahu Taala tando ka Alahu Taala barika da ka solatiw caman kɛ alakira kan ka caya sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na sabu an musow ye bonya ni kɔrɔta sɔrɔ ni alakira de ye alayhi salatu wasalam o la an man ka ɲinɛ solatiw caman kɛli la alakira kan n'an y'o kɛ an ka laɲiniw fana bɛ sɔrɔ wa akiru dawana alhamdulilahi rabbil alamin Mariam dakuruɲa laban jumɛn alhamdulilahi dakuruɲa laban min bɛ ne bolo n b'o wele bila diɲɛ silamɛ bɛɛ ma ka tila ka wele bila diɲɛ muso bɛɛ ma duniya muso bɛɛ silamɛ ko t'a la silantan ko t'a la duniya muso bɛɛ n'i ko muso dɔrɔn ko muso de u bɛ programme minnu kɛ ka appel las'u ma ko programme ninnu jateminɛ ni n bɔra diɲɛ muso bɛɛ kun kan n bɛ don n yɛrɛ faso kɔnɔ n'o ye Mali ye parce que yɔrɔ bɛɛ n'a sigi cogo don dɛ yɔrɔ bɛɛ n'a sigi kan don n'i ye bugu dɔ tufani bɔ k'i bɛ taa biri bugu dɔ in da la n'a ma bonya ma a bɛ dɔgɔya ma dɛ o tuma an yɛrɛ fɛ Mali in kɔnɔ yan muso minnu bɛ yen nɔ n'olu b'an ka ko ɲɛmɔgɔya la muso minnu bɛ yen n'olu bɛ kuma n'an tɔgɔ ye ko Mali musow bi ta Mali musow sɛgɛnnen don k'u k'u kɔfilɛ hali bi dɛ ko Seyda Mariam ka wele kan k'u k'u kɔfilɛ k'u ma jɔ musow jigi kɔrɔ kosɛbɛ dɛ k'u ye fitinin dɔrɔn de kɛ mɔgɔ don n'i ye layidu o layidu ta i bɛ ɲininka la lahara u k'a dɔn k'a fɔ u b'a mobili kɔnɔ u b'a bureau kɔnɔ u b'a la ko musow u ka wuli kana sunɔgɔ musow bɛ togoda la u ɲaninen don dɛ hali kɔnɔmaya kɔnɔna la u tɛ lafiya sɔrɔ ka bɔ u ka yɔrɔ la ka jigin yɔrɔ sɔrɔ a dɔw bɛ to sira la dɔw denninw bɛ sa sira la muso bɛ togoda la kɔrɔlan de b'u bolo muso bɛ togoda la u bɛ nakɔ la foyi den kelen t'u bolo an ka hakili to n'an kumana ni muso tɔgɔ ye jamana in yɛrɛ kɔnɔ yan duguba yɛrɛ kɔnɔ musow bɛ yan u ka kalanko mélancélen don u ka kalanko u degunnen bɛ a kɔnɔna la kosɛbɛ k'a sababuya kɛ fɛn caman caman ye u k'a lajɛ ka don éducation na cogo min na ni kalan sira bɛ nɔgɔya muso bolo bari muso ka teli ka na den wolo muso ka teli ka na don furu la walasa a kana da sira la nɔgɔyali bɛ k'a ye cogo min a bɛ facilité a bolo cogo jumɛn na a ka se ka kalan kɛ ka taa ɲɛfɛ sinon u bɛ wulikajɔ minnu na nin ye muso kana furu joona muso kana kɛ tantɔ ko anw tulo t'o la han bari fɛn min bɛ taa kɛ furu kɔnɔ
denmisɛnninw bɛ k'o de kɛ u san 10 fɔlɔ ma taa kɔ sa o de san 10 u y'a bɛɛ kala telew la jajugu la u bɛ k'o de kɛ ka sɔrɔ u ma taa furu kɔnɔ fɔlɔ u bɛ ka min kɛla kɛnɛma o ka bon ka tɛmɛ n'u bɛ furu kɔnɔna kan u ka dɛmɛ de kɛ musow furu kana to k'u bali u ka kalan kɛ musow ka se ka hakilisigi sɔrɔ musow ka se ka lafiya sɔrɔ vraiment n bɛ wele bila u ma u ka don wo kɔnɔ hali bi k'a lajɛ sinon u bɛ nin kuleba in na san o san u bɛ nin giringajɔ in na u bɛ nin dunufɔ in na u bɛ nin tɛgɛrɛfɔ in na muso dɔw sigilen bɛ k'olu yɛrɛ m'a dɔn ninnu bɛ min na o dun ye fɛn ye o man ɲi dɛ million ninnu bɛ na miliyari ninnu bɛ na muso 5 muso 10 de b'a kan muso 1000 bɛ ɲɛni na u t'a dɔn dɛ o la tant que ne yɛrɛ muso ye n b'o wele bila muso ɲɔgɔn ninnu ma k'u k'a lajɛ u k'u kɔfilɛ hali bi o la ka wele bila INFM fɛnɛ ma a tant que silamɛmuso ka tɔnba an bɛ cɛsiri sugu bɛɛ la Kadija Togo la a n'a ka jamakulu u bɛ cɛsiri la mais an ka dɔ fara a kan ka bɔ ka togodaw sɛgɛrɛ ka taa musow la faamuya u ka diinɛ kɛcogo la an kana da Bamakɔ kɔnɔna ma an ka wuli an ka jɔ o wuli ka jɔ ninnu kɔnɔna la hali bi an bɛ wele bila sirifikɛ ma Ustaz diɲɛ ye jigi de ye lahara yɛrɛ ye jigi ye Ala ta kɔfɛ Ala de ye ko in bɛɛ ye Somadu masa ale de ye ko in bɛɛ ye mais Ala y'an sɛmɛ ɲɔgɔn na ka sababu kɛ sababu tɛ Ala de la n tɛ Ala ye sababu kɛ o la ka wele bila sirifikɛ ma hali bi a ka wuli k'i cɛsiri ne y'a mɛn ale de ka kumakan na ko muso k'i kale ko man cɛ janfa ko cɛ k'i fana k'i kale ko man muso janfa ko n'a fɔra ko muso ka sabali ko cɛ min fana y'a muso tɔɔrɔ dun ko fana ta ka fɔ kɛ o la a ye muru in 2 bɛɛ lajɛlen a ye bɛɛ ta kɛ k'i ta tigɛ ka d'i ma hali bi k'a k'a cɛsiri an musow ye a ka wuli ka jɔ kɛ an musow ye hali bi Sherifula TV yɛrɛ kɔnɔna la an mako bɛ magasin de la femme na awɔ musow kɛrɛnkɛrɛnniyala musow ka wagati ko sirifikɛ k'a di an ma an ɲɛ bɛ ale la a mɔkɛ ka ni telesoba in kɔnɔ a ka wagati dɔ kɛrɛnkɛrɛn ko musow ka wagati yɛrɛ de nin ye an musow yɛrɛ ko wagati ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ wassalamu alaikum warahmatullah wa barakatuhu an bɛ an ka maa wele fila fɔ n'o ye an ka mɔlimatu ye Seyida Hawa Jire ka bɔ Abidjan Côte d'Ivoire jamana kan ani Seyida Mariam Dambele ka bɔ Mali la nɔ ni wajulu kɛra don an ye min fɔ an delila ka cadeau min di an balimamusow ma salon an ka nin baro ɲɔgɔn kɔnɔna la an y'o de fɔ dɔrɔn an ka jamanaw surtout an ka jamanaw kɔnɔ i ye kuma dɔ fɔ sisan kuma in nafa ka bon kosɛbɛ o ye ni k'i bɛ bugu dɔ tifa ta ka biri bugu wɛrɛ da la n'a ma bonya ma a bɛ dɔgɔya ma ni k'i bɛ fɛn dɔ ta dicté préparé ta kana imposer an ka yan Mali musow kun sariya minnu bɔra France minnu bɔra Amérique k'i bɛna a sigi Mali musow da la n'a ma bonya o ma dɔrɔn a bɛ dɔgɔya o ma an yɛrɛ k'an ka musow ka réalité la ye an ka jamana ye diinɛ jamana de ye hali n'o fɔ laïcité bɛ yen mais a diyara mɔgɔ a ma diya mɔgɔ ye diinɛ jamana de y'an ka jamana ye silamɛya bɛ chrétienyaw bɛ yen o fanga ka bon kosɛbɛ silamɛya kɛlen bɛ ka hakɛ jumɛnw di muso ma chrétienya kɛlen bɛ ka hakɛ jumɛnw di muso ma wala hali an ka laadala kɔrɔw olu kɛlen bɛ ka muso kɛ cogo di an ka a lajɛ k'olu sɛnsɛn olu ɲumanw an k'olu fara ɲɔgɔn kan fɛn minnu b'olu kɔnɔna la minnu tun ma faamu an t'a fɔ juguman mais minnu ma faamu wala minnu kɛcogo tun man ɲi an ka essayer k'olu labɛn ne ni muso dɔ delila ka baro kɛ muso tɔ ninnu dɔ delila ka baro kɛ n ko n'aw y'a faamu ne ba ka na k'aw ka hakɛw ɲini silamɛya aw kana hakɛ wɛrɛ ɲini dɛ a y'a ɲini silamɛya hakɛ min di musow ma dɛ aw kana tɛmɛ o kan a y'a fɔ dɔrɔn an ka jamana ni silamɛ jamana ye o hakɛw ka d'aw ma a don ne ye hakɛ dɔ f'a ye a don a bonyana hakili ma n ko silamɛya ye hakɛ di muso ma ka hakɛ d'a ma fo ka taa hakɛ dɔ di muso ma muso b'a ka furu kɔnɔ a kelen ka den sɔrɔ a cɛ ye a bɛ sin min di a den ma a yɛrɛ woloden ma k'a ka o sin di hakɛ ɲini a cɛ fɛ o ye muso ka hakɛ de ye hali ni da tɛ s'a ma tuma caman hali ni bɛɛ tɛ nin dɔn o ye muso ka hakɛ de ye i yɛrɛ woloden i ka furu kɔnɔna la ka sin di den ma droit bɛ muso bolo a k'a fɔ a cɛ ye ko bon n bɛ sin di den ma nin de la i bɛ n sara nin na n'a y'a d'a ma fana a halala don a bɛ n'a fɔ a ka furu nafolo a b'a minɛ k'a don a halala de don hakɛ jumɛn bɛ yen min bɛ ka bon ka tɛmɛ ninnu kan mais an ka ɲini an k'an yɛrɛ ka musow ka réalité ɲini k'an yɛrɛ ka musow ka hakɛw ɲini n'an bɛ kɛlɛ kɛ minnu fana ye an k'a ɲini k'u dɔn mɔgɔ minnu u mago bɛ fɛn min na an k'a ɲini k'u dɔn an bɛ segin k'aw fo ka wale ɲuman dɔn ka sanbɛ foli kɛ musow bɛɛ lajɛlen Mali musow diɲɛ musow bɛɛ lajɛlen u ka bi don in na u ka seli donba in na n'o ye bi 8 mars ye an b'a fɔ Ala ka san caman yira ani aw bɛɛ lajɛlen na aw bɛ hakɛ minnu ɲinina n'o ye hakɛ min ka ɲi aw yɛrɛ ma min ka ɲi société ma Ala ka hakɛ kɛcogo ɲuman nɔgɔya ye an balimakɛ minnu fana bɛ yen minnu ma a ko ninnu faamu musow ka hakɛ faamu minnu ma musow lamara cogo ɲuman faamu an bɛ Ala tala deli Ala ka faamu cogo ɲuman di an ni u bɛɛ lajɛlen ma an bɛ segin k'aw fo ka wale ɲuman dɔn an bɛ Ala tala deli Ala ka san nataw fana yira n na Ala k'an sigi nin kɛnɛ caman kɛnɛ kan wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu